Malikono maliko ka mamu sabulu do malatika bololo sanfelala anga folibi obela jere kabini osigorola bi niaye anga dum tubaru keneka bi niaye alam taduna martikalo kidemuba aleni kilena kibara mun mamru ka do ka odo ode ka fo ay dara ka fo miye gawo kawe ko ul kono binda ka o wadu songo ayira ka ida ka fo ko ul tuskatilu ko sobere aywa kibara mun sila mo ko nyala ulay dara ka fo ko martikalo kidemuba aleni kono ton kono nala ko ay gawo du kono nala ay dara ka fo miye ye shifila kawe ko o chama hon bora du kono nala ka uli ko wadu songo ayira aywa ulay dara ka fo ko ul ka ni songo ya kono yidal te dore ko kam ni wakati ja telephone sira kon te ul kono da dula ko e gawo ale kon tigere no ko e jian to be la ka sa uke e do ko aywa wote ne ga boy fana uya ida ka fo ko an wakati na bobi ko gawo ko kuran tige kacha wa jiko gelabe gawo kerfe du chamana kranyana na gawo e kono na ko jiko gelabe no ko o e ko wale ul ko ni manje naye sobla ul mo go bula aywa we daga fo fana ko e lana na baliya cleana kranyana na gawo ale na lamina una fara ko ne ga du sira container ko o e ko manga tiga ke ko ni ma ko fele nun kono dunda kayda ka fo ko ulu du suka sire no ko sobere wa we wele ci miye anga jamana nyamu woy ko wa fera bela jeni ke warsa ni gele no be sika taka bo ulu kan to gomina juna ko sabla ni geda nun kono mata ka bo ulu kan ko be e fere wala sigi sina luna nata aywa o te mele gabe kibara wala mamulu ka dabulu kan o le ka fo mali ay la ka fo ko miliari kemenani ko o juru ko ni be e malla aywa kibara mun sira mo ko nyala ula ay dana ka fo ministre sigile be e musaka ko kunani amba fo ma ministre d'économie et des finances ni ale era to e ali fuseni sanu kan ale ay daga fo kam wakati mina ko bi ko mali ko ni kunganga aka partenaire ko ni ga juru do sara aywa ay daga fo ko juru ko ni be malla ko abda miliyar kemenani ko bonyo ko ga taw ke CEDEAO ale ni yema ko ni e sanction takanya si malima ko o kum ko na la mali ko tina seka ani bare mun ko ni ke ambe wakati mina ko bi aywa ay daga fo fana ko mali anaga jurman tubuche ko e juru bo mbe no no obeta 30 milliards konna ko olu nganga sa kan kambe wakati mina ko bi ko o tara milliard kemefla aleni biolo bla ani ko konna wa ko ni ayo be fala mo ko beta be milliard kemenani ani juru kon bonyo ko konna ko ambe wakati mina bi ko asete mali sabla mali e ko be kon jolelo amusoga ko jolelo ko na tala de bese o ale kon nganga wa do redi e anga mali bangi moma wala sa o sega e faso de ko o milliard mun kumeta be milliard ba kelema ko ga ambe wakati mina ko bi ko o wala mun kon jolelo wa mi re mali ni aterfe du ko ni frontier ni o kundele la musanga mun kumbe do doyen fante ko o kumbe be ke sababu ye mali be sika aga juru sara ko ga ala ni sanction konche ko mali ka sika o ke sabula fembe jolelo frontier du datuni do wa ale kon ya ila ga fo ko na fere woro fisinga wala sa mali be sika ke aga yere ma orienta to mi musanga kola wala sa ka ga juru sara duna nata aywa o te bene ga we kibara wala mamru ka dablu ka o de ka fo kulugolo ka ulu kon ni sonjo la ko fabere ka sawu ke ko we kenya e mina kura do kon soro aywa kibara mun sere mo kunyala ule ga na ka fo mi martikalo kile mu ba aleni kono tay e banyuma kay ton do be no ni amba fo ma stage sévère ko ulu kon ye de me do kulugolo alena lamini aywa ila ka fo ko o de men numbe tay ro mu fa fe o de kenya ko bum kon nay kenya na mamun be no nu ka bara bele ro nya fura kema ko eni banyuma ge to mo ko ni una ni nya fura ke mina kon chamai kadi e kulugolo alena laminuma ayila la fo ko ni nya fura ke mina ka abedi e kulugolo e kenya fo tan ko ni bonyo ko ni konima wa ale re mu to ga kon tare be 4 million bi oro ko ni ani ko konima wa ando wakati na bi mi e kulugolo ko ni kenya tigla mo wi uli ayila ka fo ko ulu ko ni sonjale ko so bere eni mina nun nalla sabla adna ke sabu nyuma ye uluma wa baro be no ya wa kenya fo ko ni mina tinya wa bana bagato ulu ko ni fura ke a fura ke to kula ko sabuke mina kuro ko ni bulu wa ko ulu ko ni mo be en non na kamni wakati ja aywa kibara kuncela kibara wala mamulu ka dabulu kan o de ka fo tare mi anga e kadiga chawye no e arbi mari ko ul ko ni e mina kuro ko so aywa kibara mun sera mo kunyala wala da na ka fo ko kunu mi e masika lo kli bi sabai colonel sajo kamarani ale e ministre mi sigile be tele kon kunya kuna ale bulla kata mi e mali e pamu jigoro e kata e ni mina kuro no kon kumbe aywa ida ka fo ko e ni mina ye nu na anga e finitubu de me kaso bela uga e kelo kon kononala aywa mire colonel sadio kamarai ba ale ay daga fo ko ni wale nyana ko sobere wa ko ani wale sababu nyuma ko o bora mali ale ni yusi ko ni ka etega de nyogo mala ko o wale ni kon fe ni mi minan ko sira ana e balla ko sabla ko e ni minan ko ni nalila kam na ke fen mambay kanyati anga arimi mali mauma
sabula olu bɛ wagati min na ko bi u bɛ kɛlɛ la kɛn'i ko kɛlɛ ɲuman ko i ko minɛn ɲuman ko o de la ni minɛn ninnu nali kɔni olu fɛ wara wa ko a bɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen fo a ye min yɛrɛ ye an ka camancɛ fanga maaw ye k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo ko sabula olu y'a yira k'a fɔ ko mali lakana o de kɔni olu ka priorité ko o de kun na ni minɛn ninnu nana wa an b'a yira k'a fɔ ni minɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de k'a fɔ kɛlɛkɛfɛn minnu n'o ye hélicoptère ye ale ni radar dɔ bɛ yen n'o ye mansimafɛn ye min bɛ finitigiw dɛmɛ kosɛbɛ ka majugu kɔni détecté ayiwa n'o tɛmɛnen ka bɔ yen ko ani kɛlɛkɛminɛn n'u mago bɛ s'a ma kɛlɛ kɔni kɔnɔna la ko o n'a ɲɔgɔnna caman o de dir'u ma ayiwa a y'a yira k'a fɔ fana ko ni minɛn ninnu nalen ko bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka dɔ fara olu ka cɛsiri kan sabula ko olu kɔni kun mago kun bɛ ni minɛn ninnu na ko n'a fɔra ni olu ye ni minɛn ninnu sɔrɔ k'o ye kunnadiyaba ye olu ma wa k'olu bɛ bɛɛ lajɛlen fo wa k'u b'u cɛsiri walasa ni majugu ninnu bɛ se ka ta ka bɔ mali la cogoya min na ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata